Para number of the blanket and Very not the Jetanga. I see a thing that Jetanga. I didn't get I don't know that, but in a and they can work in I didn't really come in that never so much that I didn't think that she was a good Mariam when the morning head so when they are going to my head I am a Zalam, from another name as a Namu. And I'm not going to do $111 to go to your family, Emma So I was watching Monsimo Drava, Travati most about money, so was what they do for the Montano. Carry to Manazo to what they would like to know, building a pretty dead by Manga. So I was watching Katra kita boleh get tu ya. Gimana pergi makrobo? Kita tahu kena ya. Kita tahu kena ya. Kata semua semua kena ni. Kuah kontrol boleh furu ya. Kontrol kita lah. Saya belum menerima bayar komoda. Kau kontrol kau jangan ke? Kapuri ko jano ka ba ko ba ya ni la tere muta ko jeno ma kuro ko para bana pare ni ga tuma ga dalo ne te sai kuro bole berka ti ni so maro lo ne ko jale ima lo jama ti ya ko ka ko jale ai mana ke berka ti ya ba ni ju ko ko ba ni mo ni mo Kila pasti dah berapa kau bukla? Ikut apa dah berapa? Sima bukla. Kasih film baru di bukla lah saya tu bukla. Muka bukla masih sima bukla. Kafe mereka muka bukla tu lah. Kau dulu lah pak. Sima bukla. Muka pak ini mana? Alah baik lah jauh lah dunia. Pare ala mala ko min sigi do ne ya ba ko te ke la bro ni ya ko to ma de ko ko jalo imala ko ji te ma ko wo yo ngene ka ka o be ne no ko sana ka to ka to me da la flo mani ka wari ba do mar ba flo la dunya ko no million da ma to ka do wala pandana ka mali lu ko ne wa Indiragete ya pronto ko de mama ko te bisa. Ai wale mali ko no. Kamali ka se apre de ga yo apre. Ne no ko sumone amale ko mali ke kumela ibolora. Inga ne so amale ka mama na ko ka to se wali la ba ko na ji so. Ka ka ba o ga na ho. Ko ya to ga misiri yo fa na ho. Pare ni man ya dunia kono
ko foro b'i bolo e b'a fɛ ka kɛ sɛnɛkɛla ye f'i k'i ka daba labɛn e fɔlɔ mandi o y'a sɔrɔ i ka foro labɛn k'i ka daba dilan labɛn dunuya kɔnɔ k'a tila ka tubi ala ye dunuya k'a boli bɛ bila dunuya kɔnɔ fa k'a sigi ala ye a tun bɛ mɔgɔ ye kɔnɔ k'a ko bɛɛ bannen a tun bɛ mɔgɔ ye kɔnɔ k'i ka sɛgɛn juguyalen ka kan kalo kuma fɔ fana ja ko kɔnɔ da moto dun musa bi fa yan fɔ an ye wa a bɛ fɔ nin de ma ko dumuni transition ka sumaya kɛ godiya ka dusuya kɛ godiya mun ka gɛlɛn mɔgɔ dɔ ja nɔ bɛ diya fɛn dɔ bɛ yan mɔgɔ ɲɛ mɔgɔ ɲɛ wula ko suya de bɛ makɔrɔ ma gasi la ka tiɲɛ turobɛ kɔnɔ k'a gasi la ɲɔgɔn la nka ko fɔlɔ tigi ko tɛ fana malo ko fɔlɔ tigi ko tɛ fana malo turobɛ malo la dɛ cɛ de ka jiri la karamɔgɔ sera ma ye i ma dɔn y'a kala ɲɛ a bɛ a bɛ na sɛgɛn min kɛ o bɛɛ ban pewu muso jalo yiri ni ne mɔgɔ bɔ ɲɔgɔn la a tɛ kɛ suma de kɛ duuru yaba dɛ muso jalo fara fana nka nin kɛlen bɛ mɔgɔ kɛ sabatigi a tɛ kɛ lɔnni n'a ye tɛ ni ba ma a bɛ nin ka bange subaga yɛlɛ ŋa tigi tɛ nɔnɔ jabɛda cɛ siraba tɛlɛ kuri ka siri tigi ba ni wɔrɔba dato muso jalo fara fana maa yɛrɛ yira fɛn san saba ye dunuya kɔnɔ n'a mana tɛmɛ k'a dunuya kɔnɔ a kɛlen bɛɛ k'a ɲɛ dunuya kɔnɔ muso jalo i ka lɔnnitigiya min ye nin muso jalo ni wɛrɛ la i ka jamatigiya min ye nin nin bɛ i na fɛn i tɛ bɔ dɛ mɔgɔ b'i ka mɔgɔ fɛ mɔgɔ tɛ tigi la wa a dabɔra de na tɛmɛ kura cɛ ya dunuya kɔnɔ ko tɛ nin ka mɔn tɛmɛ ŋanama ŋanama ni ŋana cɛ de ne cɛ ni wulala a mɔgɔ ɲɛmɔgɔ ni wulala an ye cɛ ni wulala fɔlɔfɔlɔ ka yawale ju ini su ala masali tɛ ala namanama ko la kelen kelen sa tɛ wolo na ci la kɔnɔ kelen bɛ ɲɛ fɔ mɔgɔ dɔ sɔrɔ dɔ fana ni bɛ wolo an fɔle mɔgɔ ko tɛ jama tɛ ban kɔ mɔgɔ sɛgɛn tɛ se tɛ jɛ fana mɛ wolo mara fana wele k'a fa fana wele ka dugu la fana wele k'an ka sɛgɛn b'a sigi n'a ye k'an ka dɔrɔn tamuri bi mɔ kuma wala ni hɛrɛ mɔgɔ bi mɔ kuma dugawu ka yaa tɛ fɔ jalo i b'a cɛ kɛ ma kɛ kɔnɔna minɛ kɔnɔnkɔnɔ min bɛ ka bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ dunuya kɔnɔ u bɛ mɔgɔ nɛgɛ dunuya kɔnɔ ka nafolotigiw nɛgɛ cɛ dunuya kɔnɔ ko den wolomuso kun di denkɛ ni wari de bolo ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ muso an bɛ da mɔgɔ min na sisan o de ye Asan Jalo ye nin yɔrɔ de ye ka jati dɛ bari jɔ man gɛlɛn fo dama ko fɛnɛ ni de laban wa a tɔ bɛ ɲɛ ka taa dɛ i ka dugawu k'an yɛrɛ tɛna dunuya bari e mana kɛ dusukun kelen ye dunuya kɔnɔ k'i kɛ ŋaniya ɲumantigi ye dunuya kɔnɔ i ka dugawu tɛ jina dɛ a i bɛ ka dugawu jaabilen na dɛ i bɛ ka tiɲɛ na jaabilen dɛ k'i fa ka sɛgɛn bɛ jaabilen kalankolon ni kalankolon kɛlɛ n'a ka fani ta namba dugumadun ni kɔmɔdun biliki baraka bu deba dema na horo dema ta kelen kelen ma jamu ni ngata horo ta kuma bugu nduba ni ngodu de gala dugu de ngene ko na ke tiga de ka kuma be mara jobu ya ne ngolo tomo musa ke ka doni nyi de barala ke ba roba bara du la ba ne ula ba ta na bi de me de ko fudu de ta fudu de bana fudu ko kuma de ba ko la muso go de ne dura ko na ta ni dura ba no ka so ni wo dula ki ma ti de la de molo ka so ko de la de bi de molo ka so ko de la la ben de molo ka ne so to ko be la ko ga be ga tiare ka so to kana ka ka ta de ka so ne kuna ko do kuma ti ko joro bromo ya la lo ki boro mana wa ga ka ba parari ne ba para pro su mo ni ko mo njo ni nga ba mo njo mo bi ko jo da ke bola je da ba jo la da ni ta ho da parari ko ko da ko mo to ku je mo wa ni ko ma do re ni je ba pra mo ko i bara ko ru ma ni ya de da bu te ka ko ta ko ma ta ba jalo ne ko ma ngone ma do ni na bari fele ko ngone boro de mɔgɔ sɔrɔ na ma ɲɛ k'an dɛmɛ ne bi ne y'a fɔ mun ne ka ɲina ne y'a fɔ bali ka ɲina k'a fɔ bamanan ka ɲina ne de taara y'an kɔni fɔra fɛnɛ ni
Time in the moment, no one more than I not within now. What they do that is. No man, I'm rising one with opening. I got them what they want me in. Mo le entravo che le fa anche la o parole della su che le vedi su non avete me non avete me brava alla mi do la mo sai alla romino su mo che le devi là avrà vero che a mi che sta in una chiama grande anche me cagla da un po' sì qua con il dentro dentro su va non so vogliamo quella deve andare di deve ini kuladia ini mo kolonado ini kuladia ini mo jamanga ko yalo ne ba mo ngol ko la agwa bare ne tume ngol ko la bi ne tu zeto ko ni ne do ne ble eseli la ne me ta mi sti la lu ai ni dola ka ga bu ni mo ko ni tri na ko ne ni ni bala ka kla ka ko me mo ni mara da na la na de mo be jam mo ko ko ka na ala je bari ala masali ke ala na mana kula ala mana ko mi sti do ni o ti ne te ke ala bulo iga pudi ganya ba ila ni de ko na ma ele to ko ba ji ni wo yo la ka te mo mi mo ita here de mo ni mo na ni se ke de na te o ta here de igi kini bulo to bulo igi ka to ku ga ni caray au que la ina le ko mi ma sa te mo la le ko mi ma sa te ala la le ko mi ma sa te pero le ya ko ni ko ni wala e da ne ko mi ma ko ala ya no le ko mi ma sa te anda yo le ni pro de la mo sa ko jalo e da ne ko mi ma ala Idrilete di bula o ma ponya ga dale ko mi ma o bele ala le ko di bola ko te buli la o shima ko bla e dale ko mi ma bele ala le ko ko mi ma shi de ga la mo la le ko mi ma ala le ko ala mi ga na ko ti ga ma to i ma ga ko ni ga tani ti mo na ta su do mo ala le ko kita nunggu minggu bela benyu itu ne sumela la bodia itu ne to ya la ga bedia kini na maka ta bodia madunya ko kele madunga isebere ay muri ni mo ma ta kele ne probana e kele mo ni ala bodia Oh,